Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi ilia tohari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم مندون أم تغينا الله سبحانه وتعالى فيك بشتان تورما الله سبحانه وتعالى يرسكو يا مساي شيطان يجيني الله سبحانه وتعالى يدانك يرسكو يا kabla bun handa bado nyonje abibalo an nyonje Allah ta'ala ka yarsa ku yado ngaka nyini feye femi made ala e odama de yaka kanu feye fem bi ke sababu ye ka jone Allah subhanahu wa ta'ala ben shaytan ka nyini feye de ka jonye yelema ka boma jonka herebe mina ki kodo oma akuma fanga be Allah subhanahu wa ta'ala dama de la kado an shaytan ni nyonje ambajino Allah subhanahu wa ta'ala de fa ka ala yakama kado an shetane cha jangwa nanda ba maka sakabe asalama dugo dama de bise ola nba jirana ko kuwatu do be dugo bolo Allah subhanahu wa ta'ala fanga do dugo mama di ayo amo nyana de fenwere ma eto nga hakilto dugo la asalama dugo ye nyini fen jena dugo bi jona fa jena dugo bi bunadama de ayo ka nyina ma ya basiki dugo bi ka sababu ye ka bunadama de fara Allah subhanahu wa ta'ala teru ka ayakilto ala anyini to ko ka cha asira bele jele ya asira ye Allah ta'ala kan ko ya amma namboro la wala da sarmay amba damne Allah subhanahu wa ta'ala ta ko barka may kazizi alkraba sallallahu alaihi wasallam ka pama ganzanu maka alkar satuma ya kon naje yanyi wallahu ta'ala ko ka fanyi mumin hakilima ni bara do damne baraka bara fitini wal mabarak mbaba ni ba faka barka soro bara ina barka ko re ko here andi la ka fay al barakatu hiya al khairu barka ko re ko here assalamu alaikum mandeu anga jabana laba puma dozo ye koromi ndi barka ma kona nyengalo ya ndila ka fay barka koro de ko here Allah ta'ala mana here fitina babak ayu kan islamé ki demena ye barka bila ngaka barka tiga yelama ka fangay ka yelama ka sengola ye ka yelama ka na folo yo anga jabana laba puma dozo ka puma ye alakra sallallahu alaihi wasallam puma nay don shidobo ma sebene ke aka Allah ta'ala ka hagli nyumandi amma barka ko ko here ni mami magobe barka la ka barala alkra ko kiki hakilto bismillahir rahmanir rahim na ki ka baraw damnen bismillahir rahmanir rahim ye no kar ala naka bunyana ka sena ka don bi farika balma ga balma muso no kar baraw barala baranyana Allah ta'ala mana do koni na bike ko bay na Allah ta'ala bora ko balaw yakele ko ballangulo ya alka ngishama ko fa misalaka alkra baka sallallahu alaihi wasallam wala nyuma do Allah ta'ala ya ngala قال الله تعالى نيماندو ما ساي كابي الكرك نيما سرا جينا با سرا كياما وكو الله الكرك صلى الله عليه وسلم سنغنا امون نيام ماندو نيا سنغنا نوفه كو حمينا نانيا كيران في امان جافا كو نيروكا كي الكرك صلى الله عليه وسلم انغنا جافا وانغا دوكو كي الكرك انزغو دما جيرالا فوكا تا زانزا دوما الفودما كو صلي السلامو وني مامين تشسر لالا كتم ماتو كاي موداني اي الكرك صلى الله عليه وسلم ان اولى الناس بيوم القيامه اكثرهم عليه صلاه num hunu mandeu alkaba jodo kamana gwando sirangela do fa wele la ko yomul faza'il akbari sirangela domi ni wolo de bi nyine a wolo fako ibi bolanye wolo de bi nyine a wolo bahage ko ibi bolanye siran kamana gwa ya sababu ye ibi boli furumsanye ibi boli wolo denunye ko do ko soli kali ka chaya ko be ka sababu ye kale muhur satama made soli kala baw ko hagli sigi ku gere ali mo samana ayo ani jon hagli sigi ma alkema jodo kenaka ko luye amowdoy alkara mande woni solo ko danani ndama ma eto nga hagli sokoro ala alkara ba ya fani kokora ayo harsa kenama nasula ko mawo ma ni solla ali alkara baka shenkele Allah ta'ala bi solki ka shenta ni solla ali alkara baka shenta Allah ta'ala bi solki ka shenkeme assalamu ni solo ko danani ndama ma eto nga hagli to ala nga sufu ka barabu laminga
Allah ta'ala ka jɔnɲumanw ka baara bolila min kan n'u bɛna diɲɛ ayiwa alabato daminɛ o b'u kɔsɛmɛ Allah subhanahu wa ta'ala la fɔlɔ k'u ka jɔnya jira a la ka astaghfirullah kɛ ka yafa ɲini Ala fɛ ka sɔli kɛ alakiraba ka ala adadi muayyani jate kɛrɛnkɛrɛnlen kan ka sɔrɔ ka dugu ka baara kɔnɔ baara in bannen kɔfɛ u bɛ segin ka sɔli kɛ ka dugu in datugu kokora ko sɔli min bɛ nun na ani min bɛ laban na ko Allah subhanahu wa ta'ala ka bon a t'o fila bila min b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ fana dugu sanumana ko Ala ye fɔnisiri ye ko a t'o fana bila ni hikima ba ye Ala ka waliyu ya sabati a hakili sagoɔrɔtɔ la alakira mandenw Allah subhanahu wa ta'ala ka hakili ɲuman di an alisalamɛ bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra n'an bɛ foli di alisalamɛ cɛman a n'a musoman ma assalamu alakira mandenw an ci ani baraji Ala k'an nasara kayira la an mago bɛ a ka dugaw la jango baara in ka sabati an bolo a ka ɲɛ a ka kɛ silamɛya dɛmɛna ɲɛ an y'a ɲini diinɛ ta sira kɔrɔlen a ka kɛ fura ye ka kɛ ayiwa o ka bana na a ka kɛ yeelen ye ayiwa k'o sira jɛya a ka kɛ furalan ye k'o sira fura k'a jɛ asan foroba jamakulu ye ni silamɛw y'an dɛmɛ ni dugaw ye insha Allahu ta'ala baara in ɲinina o min kama ni Allahu ta'ala sɔnna ma a bɛ kɛ o ye ma'ashara al-muslimin asan foroba jamakulu ittaqullaha fima amar ato an ka jɛ an ka sara Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ o de ye Ala ko an ka min kɛ ato an ka zeko k'a kɛli la an tɛ sɛgɛn ni ladili na ni ladili ka ɲi b'an bolo walada kelen-kelen bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla don basabu ni Allah subhanahu wa ta'ala ye maa min bɛ sababa ma n'a ye don min na k'i y'a minɛ insha Allah ta'ala i farala kunna ya jamakulu ka Ala k'an kɔnɔ diya wantahu amma anhu na hawa zajar alakira mandenw ato an ka sen bɔ Allah subhanahu wa ta'ala kota la Allah ta'ala ko fɛn min ma d'a ye ato an ka to yen jamana laban na kota cayara fo k'a fɔ a cayara mo kun sira Ala kota ɲɛ fɔlɔ jamana laban na mo jagɛlɛya sira Allah subhanahu wa ta'ala la yɔrɔ la fo Ala kota kɛra barokɛla ye mati maloya la bilen kamalenw ka kunna wolo an'u ka kunkɔrɔta n'u ka disi gosi de ye ni muso hakɛ in bɛ n bolo ayiwa kolangolo la ayiwa ngalo ni nambara maa minnu ye se o fɔcogo ɲuman na maa minnu ye se o kɛcogo ɲuman na maa minnu ye se k'o dilan n'a tɛ fɛn kɛ u danbe ye n'u tɛ sira a kɔ fana ɲɛ olu de kɛra tile cɛfarinw ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alislamu n'a ma ɲɛ ko an nin tile bɛnna an b'a seko kɛ nin fɔli la silamɛw ye ngalo ni nambara faralen ɲɔgɔn kan n'o kɛra i ka disi gosi la ye karisa n balimakɛ n balimamuso e de bɛ bɛɛ kɔ maa danbetigi bɛ siran ngalo ɲɛ maa danbetigi bɛ siran nambara ɲɛ maa danbetigi bɛ malo k'a ka lebu kɛ k'a disi gosi Ala ka hakili ɲuman di an ma Ala ko k'a ka Alaya kama a san foroba jamakulu cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba a to an k'an cɛsiri an k'an sen bɔ nin baara ninnu na Allah ta'ala ko an ka min kɛ an k'an seko bɛɛ kɛ o kɛli la a ko min ma d'a ye an k'an seko kɛ o toli la wa qad intasabtu amamakum fawqa al-minbari alakira mandenw Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna an zikira minbarul fiqh al-maliki sanfɛ fil marrati thaniyati wa 60 sigi 62 na Allah ta'ala ka se an ka yamariya kɔnɔ ihya an li madhhabina an sigi kun ye an ka taasira a kɔrɔtɛ ko maa wɛrɛ ta man ɲi dɛ Ala y'a seere an ka laɲini to ye an bɛ fitinin min don an ka taasira la ka mɔgɔw kala o la maa minnu fana bɛ taasira in fɛ n'u ɲɛ yɛlɛla k'u faw n'u mɔkɛw to a kan u mago bɛ kɔrɔlen min na k'a si dɔ jango u ka to u danbe kɔnɔ u ka Ala subhanahu wa ta'ala bato ayiwa u ka bonya n'u ka karama na u ka balo o sabati kɔnɔ u ka fatu o sabati kɔnɔ an zikira de k'olu bolo minɛ ka mazhabu sira fura k'a jɛ ka mazhabu laɲɛnamaya mazhabu joli sukɛna garib ifraqiya Ala y'a seere ye an bangena dugumakolo min sanfɛ n'o ye farafina tilebiyafan dugumakolo ye Ala subhanahu wa ta'ala ka fɔnisiriya don Ala ka diɲɛ n'a ka se don Ala sɔnna alimami Maliki ka taasira de nana yan fɛ yan o de ye ayiwa a dugumakolo sigibaa maa fanba ka diinɛ taasira ye a dugumakolo sigibaa maa fanba bɛ Ala bato alimami Maliki ka taasira de kan a maa fanba ye Maliku bɔn Anasi ka kalanden de ye o kama an bɛ walada diw ma walada minnu n'u y'a tiɲɛ ta u fana mɔkɛ u ka diinɛ tɛ kura ye u ka diinɛ ye kɔrɔlen ye o foli ka kan ka kɛ u ye o barikada ka kan ka kɛ u ye o tuma o diinɛ kɔrɔ min n'u b'o si dɔn u ka se k'o sɔrɔ u sigilen u ka sow kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔ minbarul fiqh al-maliki sigikun yan fɛ nin ye alisilamaw n'a y'a dɔn ko ayiwa a ye min da a fana mɔgɔw kɔ ko ɲuman dɔ o tuma y'an zamani dugawu ye jango baara in ka ɲɛ an bolo Ala ko k'a ka Alaya kama alhamdulillahi rabbil alamin al-ibadatu ala mazhabi ka bato kɛ ayiwa taasira dɔ kan dɔnni silamɛw y'o sabati fo bɛnkan sabatira dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a wajibiya basabu u y'a dɔn kelen-kelen bɛɛ k'i débrouiller n'i ka faamu ye n'o da ma sɔgɔ Alakira ka diinɛ bɛ fereke a bɛ ɲaami mɔgɔw bɛ laban ka yɛlɛma ka kɛ ɲɔgɔn jugu ye o de la Maraki Saoudu tigi ko al-mujma'u al-yawma alayhi al-arba'a wa qafu wa ghayrihim jami'u ma na'a ko dɔnnibaaw bɛ n'a ka bi an bɛ jamana laban tile min na walama urasikhuna minnu bɛ anw fɛ tile la
olu bena ka ko arsalama ni dame Allah subhanahu wa ta'ala ka kilimandi yala idame alkaraba ka ayo kira yala ni mago balaka Allah subhanahu wa ta'ala bato cugo nyumana kita fa ka kayira sago kelaye jaku yado fika Allah subhanahu wa ta'ala bato mazhabu doka o kore fo karamo de ka yila ita kana ke man arabu kan sabene journal la mbota ko bara o yenga dina doye man arabu kan sabene ko qur'ane do mbota ko bara o yenga dina doye man puma ba do sigile ya bi puma arabu kan mboka puma kan mine o yenga dina doye ni ka dina kero chogoy e ba mine ya fa ka mine ya fa e ka dina bi nyami irata do ibe mina wo mota don ebe mina ngani man mago be dina nyumana ka keke to nyumana imana jo yoro la ka bato ke tike kuray mo nyakoro wati ke kuray ere nyakoro wati be ibe ka minge o ye mingala ifani mo ka fe o ye mingala ka jamana sigida aywa ika tle aywa sigida don bo fe alhamdulillah rabbil alamin o tigela ma ka dine ani aka tle mo ka dine bi tanyon ve atike ma yeleke mo chela ka fitna do mo ka atike ma yeleke ayira kuna ka fitna do ayira ka alhamdulillah rabbil alamin mazhabu de ben ze alislam ma ni salama mazhabu mine o de bi ke ma sabatle ni sabati chogo ina ka bato belejele sabatle do abebe ka ketugo nyumana wa abebe ka ke watila wayni mo be nyove wati kelena ite yeleke mo chela ani mami man vamu abi kinyana ko mazhabu ko korayde ibina puma mine ma werala ka alakira to sallallahu alaihi wasallam jaku ya de ka mine ma do la barso en alakira ma nyonyi jaku ya bledo de ka mine ma do la barso e ka don ma se afamu hakema mazhabu ko eninde Allah subhanahu wa ta'ala ka hagli nyumande amma don shirmo yende sabati o de ato azigra min bar sanve ya kokora wa mura'atan lil manhaj ad-dirasi al mahdari min baru dayla kunyanve ningalam blo indayla kunyanve kokora anga jamana kalamblo anga jamana blo ayo blo ngona kala yoro folo an faw anangara mo mo ngumbi mo kala yoro kono Allah subhanahu wa ta'ala kunye hikma min duma ala kunye kodo min duma uyanga jamana kalango sigi kalan korole ni bonyeni karama minga anu ya sigi jogo nyuma minga anu ya sigi ala done ala nyesranya minga ni dambe be anga jamana nani ya dambe arsalamo nambe bi jega faranyonga ka fereke kan lamo anga faranyonga no kera nabka ala khayda mito heraka ngana ni lalana anga dine bi kanda shidoy on anga demsaniya kunungo na ko voriye ko karsa fle na qur'an jingi ngai kitabu fla dama de kala abi sega blad dugunye ka selgena bon moyi abi sega blad dugunye ka juma selli moyi ni seli nyamina bola sega nyana bo ngabi bolo de baka shimo ma ko karsa ayo maîtrise ba bolo karsa doctorat ba bolo karsa master ND ba bolo karsa ay je kala bele jele ke ka ban atlala abi wele bi ko docteur ngani se ijuara kofe kibisela ayo seli akofe na alfatiha kala nga bada ma aya kelenga la dora bisingi biri ka musahabu do tige ka basalamo ka seli la yaramate ala mafai ni ngala bora ka yora jumena akala kala shia jumenyi uka bato ketugo yabi ananga folo kalamba fitinu nga bato ketugo ya umazuru nyo ano niveau ta kelenye folo kalamba fitininu minye qur'ana hijibu damaro kala ka kitabu damaro kala uka bato baraji kabbo ni sisa docteur utai uka bato ketugo basigi me katemu utaka uka bato ketugo chekeni katemu utaka ni sella ibado ni sello ko fe de ibado iba famia apa alislamo be ko ibado an wani dine na mawo ma yidda Allah subhanahu wa ta'ala batola mawo ma Allah subhanahu wa ta'ala bato shido gatamika mawo ma sirana alanya gatamika to gibinye inna akramakum indallahi ataqakum num hunman dew awla ma ba Allah subhanahu wa ta'ala yoro mi sira alanya na yira ka fo ko doni chayara gafe chayara doni masir la wa doni ba chayara folo doni ba yara manjamu bolo ko ndishi maga chaya ngabi abi jate de docteur be ka bo dongodo diplôme be ka bo je dongodo nga tara ye seli de be ka cheka teme cheka jugo de be ka ye cheka teme cheka aywa duga dinya de be ka dabla aywa manvia de be ka noni fe bele jele be ka ferege mamba don ko ja fero de ba fa katlana o de la angara mako cheikhana Muhammad Mustafa wage alkana sara kayrala ako arajo jaga fola aya fa nga jamana ya alislamo on nyana dem saw no nyafa na ma mina ni tokrobo ya fa ya mina ako nga nchisri kuna man hagli toanyere la kwambe ka ta chugo bina kuna ndara ta ko figu kala bandodo ananga karamo mbe baro la nyove no ayo Sheikh Bare alaka sara kayra la ko ma kuna bana kwambe ka chugo di ako shini shiga batuti ke kelebele o kore fitna dabi yele anyere dama ka nyonju ko alaka ngishama o pani jamana fama mi ngibe jamana fe e jija ka nyini ka shidon ni ngala ngora munye munye asigile kundo munga abiseka faranyo nga chugo di alhamdulillah rabbil alamin nigit seka baraka ala yande makaba an vado ya hagli soro unyele la wulla kujo ye jekuli sigi nin tabole la pasalika jekulu mbi wele be ko groupement
Allahu ya shere anda fala pasalla amba fode ni chef yera faka jira mola ko ni nafa bala faka jira alislamu ala jango mo ka sagan nafa soro ala o je kulu farakun ye nyonga munye ni ndabe koro munu ngumba ka jamana bolo natlalana atma mbolo do mina ngumbe chewnye ote aywa musala hakuma yo ote puma ye kwa bi aywa balimana mali jamana be chewnye kunungo o shido ne do famu ne do ka damine dine kunda foka na blanga armena munya to ko nyamina ta fedo det lalana femin lalana anyruka adamadiya sigingba dambe nyuma minga adamadiya sigingba nyombu nyaminga asigingba koto nyondala minga mabi demso mina ka tega mina ka di chema ka sora te chefinya na jedo basabu ebe chei vadon iba yere don iba don ko nimisega ne de mara neni ko ngay ne de mina ni mbolo ba sora yere sara alhamdulillah rabbil alamin mabi son ha ka ke ma fa allah subhanahu wa ta'ala jati kama folo anga makorobo ka febe sigingbo de ka me bi ka febe mina ka wa mina kono ka febe seki jie koma ka bele jele yelema ka toso ngani jamso ngokoy ka bele jele yelema ka ke aywa minga dinna dama minda ka dinna mbif aywa ndafa soro yoro mina mako bo dama de la no jamana tara ka ansigi leto angana ala nyinga koy ambanyira ko nyinga niya bilebele bado alislamu opma dono bo ko niya jirana anga ngana munun de mena marhumu de waga juko anaka dine baraka to ya jirana ko wallahi ale balona minga nambalo no ka ambi chewda usman kalafo balon juko anaka dine baraka to yo nyu ana jirana o chuko keledo Cerno Umar ngijilo ka dine baraka tuko na balon jogo yo nyona jirana kaba ko dombi aywa gindo fitini baro fitini nyame kaye don bo fe ajaranya ko jugu ko Cerno Umar ko bana dola kata jamana ko ka docteur Sodola kwani atle na folo tigi bado e nyonye aywa docteur Sodola Cerno Umar ngijilo aywa na folo tigi bañ akan na folo dama temede ngay flawye unana nuko karamo ke kanabla mo bina wati be kana foli de ama mo bina wati be kana dugo nyina fe nafolo tigi bañ hali ay jamana famo doni aka o ya dama koy ayi dende kana se Cerno Umar man ka fo ka nyinga ko karamo e bora yoro jume ako mora malla ako mumbila ako malafia barako na pama kunda la suryana ako ama konne ko ninna kunye ya nere tisuna ne bi sambi sababu ndi suna Cerno Umar ka ma ko ngaramo iti suna dama o dama de ka banaye alhamdulillah rabbil alamin ko nyanyina alafe alaka suna no gayi wallahi o dakurnya kele to aywa nafolo tigi ndona ka aywa shamuru kono o do de kida dugu jera anyine ma asunana o do de sambisa wakofe Cerno Umar ka dakurnya kele alaka sunana ko yi o Cerno man gijelo de ma amulo kayeya kalangara mo ko kundo qur'an kalangara mo ko kundo ay kala no nga don bo ye kam mo mine ku ke ma barka mo ye ku ke ma sabatilo nye ku blaka to ka sigero la ya ken feminye fenjelendo ala ya siranye damado yake baraka tuko minga nganjija o ka twambolo manhaju aywa sigiro min zigile flanfa ya nabi wele ko min marol faqil maliki ni nyanga hami belbele bado e ni sigiro ina nanya je ko ko jamana ngono an fo fe angara mo fe mi ko nyuma nyamba la pasaya nandai nanse ko dama jira yan sa ka sama amba fe anga jamana na politiku ku nyele sa ku hagili to yera law ka segu ko misri chara ni sellaye o misri bele jele bi kemunyi ni hakilla daga kinga demeni na folo en Allah ta'ala na folo dima kima ko wala ka ala sornaye e ki doli karamo ko kelenda makoro minni ala don chey mi sigi maka bugudala mako bala dama ka kala no zoro mali jamana kumbe ka kala sigi dambe koro minga ale ka bara bode ka e ki jijja balma bi na che wal ma shinje bi na che wal ma be sigi dala kelena e ko deme ki doli okoro murtan jamana ka dina bara be ketane o de labbi ma be sigi yera kun negende nyonde o be jamana laba ayo jamana o ben al-islamiyya shi don chebi mananya njija ka ko inva mu bara mi chenye na mi mana na folo soro o ba fa ka fo ne misri duru jo ngile misri tanjo o misri u bele jele mu ko la misri balo bo kala woro bana misri tobi to kogo ye karo normala alma min jo mala o tsaka kabla ne ba danyene bo ambo misri seleba o to wele ko tugode ede bo do neta shido ala ka kili nyumande amma ala ko kaka ala ya kama o don ba koro al qudama wal mu'asirun amunun tara alama ana munun be balolo kema ka dine sigiminga ka kani deme aka kanga fle amana haju ka kan sebenye anga kanga sigi kan zejo odeka jango anga sigi anva udambema jango anga sigi amoka udambema jango anga jamana ka sigi adambe koroma jango anga wele anto koroni anjam korolla ala ka kili nyumande amma hatanar sakha ala barakatihim fala ka andame anga kwa uka barakaka o balonan barka nyumami nu faturan barka nyumami nu ye chewdane barka nyumami fala ka andame anga sigi o barka nyumama wa hum zu'ama udinina ala ka kedo olude anga dine ma nyemawye ususu hayatina Allah subhanahu wa ta'ala ka kedo anga nyema yalla seri jome olude ka
nanya zebo oluka amike soye so ba sama taala no kara achena nanya zejo oluka insha Allah ta'ala uka barka jiri like maka jiri mina to ko ka barka ba minete no kara nga jela bo binye angala harabinye wato ko kele do be ayo nadu Allah subhanahu wa ta'ala lahum Allah ta'ala deli o ayo getora nununye Allah ta'ala ku sara to ko nyumana wa nahnu bi khairin ma tamassakna bihim assalamu alaikum mandung nanya nunun woni mbolo mina Allah ya shere amitoni heraye wasalakna masalakahum udona sira nyuma minve udona yera don sira minve udona adamadiyan sira nyuma minve uye adamadiyan sigi ayo sira ayo jele minga uti matonyo fo maye ni islamay alhamdulillah rabbil alamin uni bi islamay balma yake ni chrétien wala may te fuila uni bi adamadiyan balma yake ka fo koni ko karsa yela la ne ka dodola wal ma yaka furushin fo ka donga furola wal ma yaka daba o blake nenga furushin wal ma ayaka kalano blake nentonyo o mo fo nunuma man nan zikra o sigil ayo o lahala yaka tribunal yarabi bwa kalama ko cena mo damina naka lafiya papier bade mi ngumbe sama ya tega sayable barsabu kamo ko bara ka jabidi nen va insha Allah ta'ala amila fiya وقد بينا لنا المؤلف جزاه الله ان خيرا السلام وكما يبلا فما ايوا جانا امي حاجه توني لا ترتقي ايوا اباني اني كل التبياني باني جوكو بلا جليلا ان احكام السجود السهوي كفا كو ني سجود كيتي عند اداء الصلاه سل دي واتي لا واتي كونو ايوا يبه سل واتي كونو ني سجود يسرو ايوا ابد لا تشوغومينا كاحكام السهوي عند قضائها بعد الفواتي كو تشوغو كليدو هل ني بسل جورو سرا لا كو ابد لا تندي وكذلك ايضا اسكرك اجرانا كوكورا أن أحكام الصحوي في النفل كون ينكيتي النفل سلا كأحكامه في الفرض كوابكم نفو أيوة أكيتي فرد سلا إلا مسائل الستي فناكرا مسائل ووري يورو وورو بي فردان النفل بفنيونغو أولولا نو يورو وورو بورالا ينه يورو توب بلا جليلا وبيبين يحكي سبقرة تعالى قال النظم رحمه الله تعالى ألك جتراكو ألك ناصر كيرالا أكو أعلم بأن الصحوة في النوافل كالصحوة فالفرض سوى مسائلي alaka getura akukanga donga fo ko nyine nafla sella ko bi na fo nyine farda sella fana kara masala damadoy dongli yakuro amasaka jate fo nga masala woroy masala woro abina nyefiye sisa ako fatihatin wa suratin jahrin wa sir wa zaidu rak'atin wa ruknin in khasir kon al-islamin nyinana fatiha ko wala may nyinana sura kala ni ko wala may nyinana bangini ko wala may nyinana gindokeli ko wal may nyina naka arakan ngelen vara selika wal may nyina na seli farda do tarakito ni yoro woro de la nafla ni ayo farda bi fonyongo ayoro woro la nen mbora la yoro to bele jelela ni yoro woro duru shidda may ki hagli sabako to la malma kay balma muso nen yoro woro bora la yoro to bele jelela bibe a to bele jelela dla to ko kele makoro yi ako fa zakiru fatihati abina wala yesi sa ibina famu ko tiena o bi fonyongo ala apane ba nefa itlo majo la tartiku ko zakiru fatihati ni mami hagili jingina fatiha la min nafli naflala en akada tamada ma aqabliyin wa min ako mami nyina na al-fatiha ko nafla sella aywa en akada hagili bi jingana watimina o ya sorla ay arkan kusiri o ya sorla ay pmire mineke kaba ni nafla sello tamada kwati lama bi dumi abitani selinye ati sega ko ble ma aqabliyi salamu blale ko aywa salamu bla yorola yana ka salamu bla abe qabla sujudu tendru ko flake kon nafla do absaka al-fatiha dla wa min faradati nan farada do algha wa zada ukhra wa yatamada was-sujuda murra akon nga nasra farra salido adla to konen de kelenye farra salila qabla sujudu tisaka bla al-fatiha nona akon farra salido algha al-fatiha taraki da jokomina fi pmere minaka yani hagli kaye ko abo jol ko kelen yere de filika baga sella abo jate tige ka baga sella wa zada ukhra abina ni jol ko waraye wa yatamada absaraka dumi ayu selika wa sujuda murra atlale ko fe absaraka ba'da sujuduke alhamdulillah rabbil alamin sisa ngoni bana laka kullu bayani abangina iya sisa ne fa ne ba ko cena adla chugo nafla la qabla de badla adla chugo fardala qabla tseka adla ajoko kele haka jate de bi wala pew kanani joko wore ka ke ola ka soro ka tlaka ba'da ke samoni ya don ngele ngonna ubora nyona wa beleje lebeti huwa dhakirun fi nafli ba'da ma aqad suratan aw jahran aw sirran ma sajad agone mami hagli jingina aywa nafla la ba'da ma aqad arakan kun sirle kofe
surata ka fo ko ale anyinana ama sura do kala ka jol dola ay al-fatiha dama kala ka singa ibiri ka sura makala aw jahara wal masura ngaka kala ka bo kenaka ale nyinana aya gindo aw sirra wal masura ngaka kala ka do agindo aywa ale ya bangi aywa kunga kala ka bangi ale ya gindo wal ma kunga kala ka aywa gindo ale ya bangi na hakili oye ma sajadu kwat atilamati sujudu ke nasr la naflado aywa awati jehena kaba ya fa kema ma ay seliminga puma koray ko kany ako wa zakirun fi nafli qabla aqdi thalithatan raja alayhi al-ba'di akon mami hakili jingina aywa nafla la wa zakirun fi nafli qabla aqdi ni mami hakili jingina nafla la qabla aqdi thalithati ka ko arakan sabana kun sirlinye ha raja alayhi al-ba'di o yorani be abisay kan sigi ay tanaga sigi minge ba arabi wajibiyati lamaka no kera seli bane kofe ay bada sujuri minga ay tanaga sigi minge obo furake kuma koray nafla sella nafla joko fla de alkar sasama ka puma dawla ni mami nyina naka prokoto ka wulni sabana yi na sorla mata yoroja aywa arakan kuma siri ebise gidama ngana sorla aywa arakan kuma sirla ni hal aywa ni farda sello hal arakan kuma sirla adote ebise gode ko fonyongo yoroy ngan nafla la aywa ebise gi kan yisiki ka baada sujuru ka kadla ngani farda sello aywa ni nafla sello ibi joko sabanai iba ke ka dafa na sorla ya arakan kunsiri kalaba kana ni joko nani na ko kora ka faraka aywa no kera ye nafla seli to wera la min zabatara ka alakra bama asabatara ka alakra ma ko nafla seli joko fla riwaya do nana na ko kora ko nafla seli joko nanani o kama asabatle do seriya na sola fuqaha u fe ni mami nyina na ka wuli ni sabanai ya hagili ba ye wati mina fo ya sor ya arakan kunsiri ibinan na faraka kata hiya kala ka salamu bla bashi fo mi ka seli soro ngani aywa farda seli do yakili ya yoro mena ki wulan duruna bisa gide kani sigi ninde davara unu nyonja insha Allah ta'ala sigi werala masala kelengele a woro dakene amba di imma ka jate ye iba famu ibo woro durshi kungolo la ne fa ne ba insha Allah ta'ala no borala sa ni fili soro nafla seli kono yoro wala ma yi soro farda seli kono yoro afili kera aywa jidi yo afrika la aywa nagashiliyo adon qad la chogoy kelinyi baada bi jidi dila qabla bi aywa nagashidla ala ka kelinyi mande ama ala ko kaka ala kama barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي لليطهر المصطفى من مندوري الطاهر المنطهر يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما